Foli Anthony Ambo tagadi magazine du Mali ale filɛ bagaw ma ko bisimila kokura aw kuna fonti ulu kɛnɛ ka bakuruba ulu le filɛ ni Mali alini Rusiga tegedi ɲɔgɔnma ulu baara kɔnɔna la sa Vladimir Putin n'ale Rusi jamana kansigi ale laɲini kan ka Mali gouvernement fɛ walasa maa dɔ bɛ se k'u kunna Rusi jamana ale kan cogo min na an bɛna an da don la ko walawala ye an ka kunnafoni filanan olu tɛ dɔwɛrɛ sa ka kɛɲɛ ni sirabada kasara olu hukumu kɔnɔna la sa dugu min bɛ yen n'ale bɛ Sikaso ale ni Buguni o ni ɲɔgɔn cɛ sa o kɛra sababu maa 31 o tora sirabada kasara o yɔrɔ in na fo ka taa se maa caman olu fana joginna an bɛna an da don la ko walawala ye fo ka taa se an ka kunnafoni olu kuncɛyɔrɔ ma sa an bɛ don Niger kaw fɛ yen ka kɛɲɛ ni Niger fintilakaw ka wulikajɔw ye u ye mɔbili baara dɔw sigi sen ka taa bin Faransi ale yɛrɛ fintilakaw ka marifa cɛjugu ka olu ka jamana kɔnɔna la an bɛna an da don o la ko walawala ye aw bisimila kokura an ka kunnafoni olu kɛnɛ ka sa ina fɔ ɲa fɔ na cogo min na an ka bakurubaw la sa ka kɛɲɛ ni Mali ni Rusi olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma olu baara kɔnɔna la sa Rusi jamana kansigi ale laɲini kɛ walasa an ka ministre dɔw bɛ se k'u kunda Rusi jamana ale kan cogo min na sa ministre ninnu bɛ tali kɛ son excellence Abdoulaye Diop n'ale ye ministre des affaires étrangères an ka jamana kɔnɔna la sa fo ka taa se colonel Sadio Kamara ma n'ale yɛrɛ an ka finitigilakaw ka ministre ye sa olu minnu kunna Moscou ale kan sa ni baara ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ tile fila baara o hukumu kɔnɔna la sa minnu bɛɛ lajɛlen n'u bɛ don bi février kalo tile 28 ka taa bila sini février kalo tile 29 na sa ne y'a ta k'a lajɛ sa ni visite yɛrɛ bɛ bila minɛn mun kɔnɔna la sa o tɛ dɔwɛrɛ sa bɛn ani kiliyan minnu bɛ an ye Rusi jamana kɔnɔna la walasa hali bi u bɛ se ka sinsin cogo min na fo ka taa se o bukɔɲɔgɔnya in kɔnɔna la kuma caman o sigilen no sen kan kuma minnu bɛ tali kɛ hali bi an ka lakana o bɛ se ka sinsin cogo min na sa an ka jamana olu kɔnɔya fɛn fɛ sa walasa changement caman bɛ se ka don baara ninnu kɔnɔna la sa fo ka taa se an ka dunkafa o bɛ se ka sabati cogo min na ani an ka kuranko bisi basa minɛn mun kɔnɔna la sa walasa dan bɛ se ka kari o kɔnɔna la sa ani fo ka taa se an ka sirako ma fo ka taa se an ka kalanko olu hukumu kɔnɔna la sa ani an ka sɛnɛw bɛ se ka yiriwa cogo min na sa kuma bɛna taa kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa an ka sirabada kasara o kunnafoniya kɔnɔna la sa Sikaso ale ni Buguni ale ni ɲɔgɔn cɛ la sa ni sirabada kasara ye mun kɛra kunun n'o bɛnna février kalo tile 27 ma sa nɛgɛ kanɲɛ 17 o kɔnɔna la sa kari mun tun bɛ yɛrɛ tun bɛ k'i kunda Burkinakaw olu fɛ yen ka sa kari yɛrɛ tun falen don an ka jamanadenw damatanw dɔrɔn de la ne y'a ta k'ale sa accident hukumu kɔnɔna la sa an ka ministre mun sigilen don sirabada ko ale hukumu kɔnɔna la sa ale bɔra ka communiqué k'a jira k'a fɔ nin kari yɛrɛ k'ale yɛrɛ tun bɛ ka bɔ kɛɲɛma ni kunda Burkinakaw olu fɛ yen ka sa mun yɛrɛ tun falen don jamanadenw kan san dɔrɔn la ne y'a ta k'a lajɛ sa maa mun yɛrɛ tun bɛ ka kari boli kari yɛrɛ maîtrise de tilala ale la sa ni ka na ni accident ba in ye sa ministre y'a jira k'a fɔ communiqué kɔnɔna la k'a bɛ dugawu don kɛ maa minnu tora la ala bɛ se ka hinɛ la cogo min na maa minnu yɛrɛ joginna a ko kɔnɔna la sa walasa dugawu don ka dugawu don kɛ walasa olu bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na sa hukumu kɔnɔna la sa u wulikajɔ bɛɛ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na maa minnu joginna k'u ta ka taga n'o ye dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min ka surun o yɔrɔ in na sa an ka kunnafoni k'ale kuncɛ sa an bɛ don Niger kaw fɛ i n'a fɔ n y'a fɔ a ɲɛna cogo min na sa ka kɛɲɛ ni Niger ale ni Faransi olu ka sɛkili sabasiri ye ne y'a ta k'a lajɛ sa donna tɛmɛnenw na Niger ale ye dankari kɛ Faransi ale ka mission u ka jamana kɔnɔna la sa ka kɛɲɛ ni Niger fintilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri u wulila ka taa mɔmɔni baara k'olu sigi sen kan Français yɛrɛ daga yɔrɔ mun tun b'u ka jamana kɔnɔna la sa o mɔmɔniw senfɛ u taara Faransi ka marifa cɛjugu k'u ka jamana kɔnɔna la sa marifa ninnu yɛrɛ kɔni a marifa ninnu ka ca fo ka taa se u ka drone minnu bɛ yen nɔ fo ka taa se u ka mobili ninnu ma donc u taara ka taa bɔ olu bɛɛ lajɛlen kan u yɛrɛ daga yɔrɔ kɔrɔ u ka jamana kɔnɔna la sa ka hakilina jiginna ka jira k'a fɔ Niger yɛrɛ ale ni Faransi ka sɛkili sabasiri o tɛ bilako ye bari sabula depuis juillet kalo tɛmɛnen Niger ale yɛrɛ dankari kɛ Mohamed Bazoum ale ka fanga la sa depuis n'o de kɛra Niger ale ni Faransi fɔɲɔgɔnya o b'o olu ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna la sa o mɔmɔniw baara ale yɛrɛ carte géographique fo ka taa se ale yɛrɛ yɔrɔ nafamaw olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ carte in kɔnɔna la ni Faransi ninnu fɛ n'u taara k'o to Niger jamana ale kan sa donc ne kɛra wulikajɔ ye Niger kaw fɛ yen ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni di mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni mɔgɔsi an b'a fɔ aw k'an mɛn sini